Il débat mesdames le cas 24 heures mesdames que je ne vais pas il faut la tête do yo mo ko kurade ni TikTok ko réseaux sociaux là do yo mo ko kurade ko awo parce que mo be na figi de mo vle direct mo ko tam ko koro ni nga Facebook sa fa ko bu dai mo ni moi ma bouche ne porte pas caleçon ma o jaba woro ke awa fo touré ka bo anu ni nyoko chedoro saraka di mo le blali 24 heures 24 heures na fi ni de be choya yini kata tono touré fi ko lo nu o start to famina oni to ko tigi mani to ko tigi to kabila la to ko tigi to ko kare ko no to ko tigi de mo fona we dimi start de dun kadi nyoy non an kadi munu nyai san conditionnel an ere ba fait an mani munu ya ko tigi ka na je ko ça c'est vrai wa bi je vais ça ibe to ki tigi de ki jugu i mo ko min bi san fait wi sigi de ko tigi la de jagoya o ala ka kedi eternité sinon be ba kala ma ko ne be mfado san fait wali kada ni 20 janvier mane pied do chamana wala ye internet na de ye rezo minali bijou ke mune mone wole ne ka tsaka ni photo ta nyo fa sa le kumanda ka marfa ba neta egi to la ko to chine bugara ai na bi chere ba ko ai wala de ku kuma fo ke ha ki kana ni digi ko ni o digi ka be chine ngolo ba fo ko fo nga awe ba ese ne be do ne ma ese abe ko do kana wala ne ba woni gwa ese na ni bachan basila ye bijou ola fla be kuma ka utalla ne bogola ni mambo fe fana tani ngabune to na je nga dure so nga dure ne tede ai mais que neta awo i parce que o beta ko wola docteur ka ko la bo abi tede ale ta dure ne tede o atambazi ai mais ça on a ta bijou wala fa mo chuto de ni je minali